Nin ye min fɔ ko ayiwa, politiki kow, hali bi mɔgɔw dɔw bɛ welele o la, ka mɔgɔw wele ka taa marasiw ma faamaw kɔntɔrɔ la. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi fitina wɛrɛ ma. An bɛ kɔnɔnajɛya jumɛn kɛ? Kɔnɔnajɛya fɔlɔ, sunnamɔgɔw bolo, silama min bɛ e ka Sɛkul Islam Bun Tɛmiya b'o fɔ a ka kuma dɔ la, e k'i ka sunna bange, mais a tɔ mɔgɔ minnu ye kannagɛlɛw ye, e n'u kana don ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn sama sama la. E ka sunna bange, i ka tɛmɛ ni yɛrɛ. Donc an ye sunna bange faama ko la, an ka derisuw la, an ka ɲininkali jaabiw la, an ka kutubaw la. Donc a tɛ komi ko mɔgɔ bɛɛ fana, ni n y'a kuma mɛn dɔrɔn n ka kuma a kan. Mɔgɔ bɛɛ tɛ jaabi fɛn ye o. Mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ, olu b'a fɔ, olu bɛ u yɛrɛ bila bidiya dɔ fɔli la ou bien kuma dɔ fɔli la pour e ka ale ka tɔgɔ fɔ i ka derisu kɔnɔ, ka radu k'a kan pour ale tɔgɔ ka don a ka bange. Fo mɔgɔw ka nin fana faamu. Mɔgɔw dɔw ka mujala n'u ka radu b'u bange de k'u ka bidiya jɛnsɛn de. I b'a sɔrɔ mɔgɔw t'ale dɔn yɛrɛ, mɔgɔ t'ale dɔn yɛrɛ. Mais alhamdulillah, Ala ye e kɛ mɔgɔw bɛ e lamɛn. Ni e y'ale tɔgɔ fɔ ou bien e ye aradu k'a kan, mɔgɔw b'a ɲini k'a dɔn, a bɛ bange. O de y'a to Bunbaz dɔ delila ka na fi khalqil Qur'an wa uriyatullahi yawm al-qiyama, Kuranna ka danfɛnya ni Ala yelen. Bidiyamɔgɔ dɔ delila ka na i Bunbaji ma. A dɔw a tigi si bɛ san 45, Binbaji bɛ san 70 ni kɔ. Bunbaji y'a wele ka nasiha k'a ye ko i bɛ taa sira min ka dabila. Ko ayi, a ko ale bɛ min fɛ, Bunbaji, ne ni e ka sigi débat la alikaba kɔrɔ, telew k'a ta, diɲɛ ka arajow k'a ta, an ka débat kɛ. Bunbaji ko la, a ko ne ni tɛ débat kɛ. O ko mun na i n'a tɛ débat kɛ? A ko o ye a ka bidiya carili de. Ni n'a ye débat kɛ, a ka bidiya bɛ cari, a bɛ dɔn, a ka bidiya bɛ cari. Ayiwa, fitina bɛ se ka bɔ débat in na, parce que débat kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn nani ni kuma jugu fɔ ye. Débat ye tiɲɛ ɲini de. Mais ni débat nana, i ni fɛn dɔ b'a la, a ma adabu, a ma kalan, fɛn dɔnbali kumaw bɛ fɔ, nani kumaw bɛ fɔ, o bɛ ale ladɔnniya diɲɛ la de, k'a ka bidiya jɛnsɛn de, ka subuha don mɔgɔ dusukun na ko ale ta n'a tɛ débat kɛ. A ma sɔn. A ko ale ye kɔnɔnajɛ kɛ, o banna, mais ale ni a tɛ débat kɛ, parce que o b'a ka ko bange de. Ayiwa, n balimaw, o tariku kɔnɔ, o mɔgɔ kelen in fana de, tuma min ale fana sera san 70 ni dɔɔni ma, o y'a sɔrɔ Bunbaji fatura. A nana Saudiya, journaliste dɔ y'a wele arajo la, teleso la, k'a fɔ: ah, e tun ye débat ɲini Bunbaji fɛ, a ma sɔn, mun na a ma sɔn? A ko ko ale ko ko a ma sɔn ko parce que a ko bidiya bɛ bange, ne ka bidiya bɛ jɛnsɛn. Bon, a ko sisan e fana bɛ sɔn n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i n'a ka débat kɛ wa? A ko ayi. A ko ne ni fo ne ɲɔgɔnna de, ne ni n ka ɲɔgɔnna de ka débat kɛ komi Bunbaji, o tɛ yen fana. Ah, o ko ni mɔgɔ wɛrɛ min fana bɛ yen, denmisɛnninma dɔ bɛ yen min ni a fana sɔnna ka, a ko ne n'o t'o kɛ, n bɛ mɔgɔ wɛrɛ de bila n'o k'o kɛ. I y'a ye, wala mɔgɔw dɔw, an ka nin kɔlɔsi, mɔgɔw dɔw bɛ t'u yɛrɛ bila réseaux sociaux kan ka kumaw dɔw fɔ ka jɛnsɛn pour mɔgɔ minnu dɔnnen don, i ka kuma ale kan ka dɔn, a fana ka dɔn, a ka yɔrɔ ka dɔn, a ka bida na jɛn, a ka fɛn tɔgɔ na bɔ, a ka fɛn na jɛnsɛn. N y'a fɔ kutuba tɛmɛnen n ko ciden ko diɲɛ laban bɛ na sanawatu qadda'atu o ye nin togo fiha urwe bidatu wa qila wa ma urwe urwe bidatu qala rajulu tafiun yatakallamu fi amri al-am. Ciden ko diɲɛ laban bɛ na, kow bɛ yɛlɛma, wagatiw bɛ yɛlɛma, diɲɛ bɛ yɛlɛma, lahalaw bɛ yɛlɛma. A ko fɛn dɔnbali maaniw maaniw maalankolonw, olu de bɛ diina, olu de bɛ kuma diina ka foroba kow la, diina ka koba kobaw, maalankolonw de bɛ kuma olu la. Diɲɛ ka koba kobaw, maalankolonw de bɛ kuma olu la. O maalankolon bɛɛ ye jaabi fɛn ye o, o maalankolon bɛɛ tɛ jaabi fɛn ye o. An bɛ min fɔ fɔlɔ la, o ye o de. Bon, filanan, an bɛ nasiha min kɛ silamɛw ye. N'i ko i ye silama de, silama ɲuman, a ye to a ka silamɛya ka kadiri kɔnɔ n'a ka ɲamarukanw kɔnɔ. Marasi min filɛ nin ye, an y'o de fɔ, a tɛ silamɛya diinɛ kɔnɔ. Silama bɛ kafiri jamana la o, marasi t'i ka diinɛ kɔnɔ, i ka ko tɛ. N'i y'a kɛ dɔrɔn, i ye kafiriw ka taasira kɛ, u ye kafiriw ka taabolo kɛ, i m'i ka silamɛya kɔni taabolo kɛ. Ni silamɛya sariya marasi haramuya, marasi haramuyara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ. I bɛ kafiri jamana la o, i bɛ silama jamana la o, ka marasi faama kɔntoro la, a tɛ silamɛya de kɔnɔ pewu. Yahudiya ladege, nasara ladege, a bɔra yahudiya diina de kɔnɔ, mɔgɔw k'o dɔn. Ayiwa, faama kɔnɔnandiya cogo fana tɛ ninnu ye. N ka sigi minbari kan, n ka jɔ minbariw kan, n ka sigi n ka dɛrɛsiw la ka faama ka lɛbuw fɔ k'u nani. An ko silamɛya dɔ tɛ, a b'i labɔ, a b'i bɔ sunnamɔgɔya la yɛrɛ, sunnamɔgɔw ka taabolo tɛ. Bari Bahari y'o de fɔ, a ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a bɛ duwawu kɛ faama ye ni hɛrɛ ye, a ko i k'a dɔn o ye sunnamɔgɔ ye. Mɛ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye n'a bɛ faama danga de, a ko i k'o dɔn o ye bidiyamɔgɔ de. Donc an ka nin faamu, a tɛ sunna ka akida kɔnɔ pewu. Jamakulu saba bɛnnen ba ka tɛ sunna ka akida kɔnɔ pewu k'i i jɔ minbariw kan, k'i sigi ka dɛrɛsow la ko i bɛ faama tɔgɔ tiɲɛ ka nani. A tɛ sunna ka akida kɔnɔ, a tɛ silamɛya ka akida kɔnɔ. A fikihi tɛ, a kurana tɛ, a hadisa tɛ, a tɛ. Jogo juguya de don ani adabubaliya, ani bɔra i ka silamɛya ka diinɛ ni a ka kadiri kɔnɔ. Ayiwa, faama ka kɔnɔnandiya cogo ciden kɔnɔ, ayiwa, a ko ni hadamaden min ni kibaruya b'i bolo, man arada an yansiha li zi sultan fala yubdiyahu alaniya wali ya'khudhu biyadihi wa yaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad adda allati alayhi. Ciden ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kɔnɔnandiya kɛ faama ye, a ko i kana kɛ kɛnɛ kan dɛ, kana kɔnɔnandiya kɛ faama ye kɛnɛ kan dɛ, minbari kan dɛ, i ka dɛrɛsow la dɛ, réseaux sociaux la dɛ. N'i ye kɔnɔnandiya kɛ faama ye ninnu na, i ye ciden ka ɲamarukan sɔsɔ, i ma silamɛya ko kɛ fana. Han, kuranna min bilala, hadisa min bilala, jamakulu saba ka kuma t'u kɔnɔ i ka faama kɔnɔnandiya kɛnɛ kan. Ciden ko n'i b'a fɛ ka kɔnɔnandiya kɛ faama ye, kana kɛ kɛnɛ kan dɛ, a bɛ kɛ gundo de la, a minɛ n'a bolo ye, i kelen n'a kɛlɛ. N'i bɛ min fɔ a ye kɔnɔnandiya la, i k'a fɔ a ye. N'a y'i ka kɔnɔnandiya minɛ, alihamudulila, Ala tanuna. N'a m'i ka kɔnɔnandiya minɛ, Ala ye min bila e kan, i y'o kɛ kaban. A tɔ bɛ ale ni Ala de cɛ, a tɔ bɛ ani Ala de cɛ. Ayiwa, hadisa dɔ la, u ye ciden ɲininka ni faamaw kɛra, u ye jamana ka nafolo kɛra tɔɲɔlikɛla ye, ka jamana ka nafolo k'u ta, n bɛ mun kɛ? Ciden k'aw ye sabali, fa innama alayhim ma hummilu wa alaykum ma hummiltum. A ko ni faamaw kɛra cogo o cogo, faama silamɛlamaw de don, kɛra cogo o cogo, a ye sabali u kɔrɔ. Ala ye ewa min bila faamaw kan, maana Ala ye min bila u kan, ni olu m'o kɛ, u ka doni b'u kan, a b'u ni Ala cɛ. Ala ye min bila aw fana kan, Ala b'aw ɲininka o de la dɛ. Ala ye min bila e kan, ka sabali faama kɔrɔ, Ala y'a bila e kan, e ka sabali faama kɔrɔ de, i k'a kɔnɔnandiya ni silamɛya sariya ka kɔnɔnandiya cogow de ye. A tɔ, a ɲininkali tɛ e ka ko ye. Ni ale fana ye fɛn o fɛn k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala sɔsɔ ni jɛngɛ ni tɔɲɔli la, Ala ko o fana bɛ ale fana kan, n b'ale ɲininka o la. Ciden ko Ala b'ale de ɲininka o la. Min bɛ e fana kan, Ala ye min bila e fana kan ciden ka sunnaw la, Ala b'e fana ɲininka o la dɛ. Ka sabali faama kɔrɔ, i kana bɔ a kɔntɔrɔ la, Ala b'e fana ɲininka o la. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye, a ye sabali. Ciden ko ni faamaw bɛ bɛn, u bɛ jama nafolo k'u ta ye, sɛbɛw kɛ, an ka mun kɛ? A ko isbiru hatta talqawna ala hawdi. A ko a ye sabali dɛ, fo ni kiyama jɔra, n'a ye n kunbɛ ɲɔgɔn ya n ka kɔ la kiyama. Ciden ma dati k'a la. Ɛɛ, an b'u to an kun na de badabada n'i b'an tɔɲɔ tɛ fa. Ciden ko ɔhɔn, sabali a kɔrɔ fo kiyama. A ma danka la, i bɛ sabali a kɔrɔ fo lahara a ka tin kunbɛn. Donc n balimaw, ni mankan kafiriw de ka sira diralen ye ninnu ye k'o naati silama jamana kɔnɔ. Jamana si tɛ ni nin marasu kɛra, silama jamana si tɛ ni nin marasu kɛra yen n'u ye fɛn dila. Bun Taymiya ko, a ko ayiwa, mɔgɔ si ma kɛ depuis gale fo sisan, jama si ma bɔ faama contre la ka kɛlɛ fo sani ka faamaw kɛlɛ. Ko tun bɛ cogo min, faama kɛlɛli kɔfɛ juguyara de ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Depuis gale fo sisan, tiɲɛli de cayara ka tɛmɛ a dilali kan. Silama jamana, silama jamana wulila k'u ka faama wuli k'u gɛn, a si a bɛɛ t'a nimisa la sisan. Jɔn ta ɲana a bolo, a bɛɛ b'a nimisa la. Donc an bɛ min fɔ silamɛw ye, a ye sabali. Ayiwa, dɔw kan to hadisa minnu nana minɛ faamaw ka kun kan, ni faamaw tɛ minɛ, aw m'o de faamu, faama tilenlenw de ko don. Istisinaw min bɛ ɲɛ nin ye, i y'a bɔ min? Ciden ɲininkara faamaw ka ko la. U ko ciden ma, ni faamaw ye nin kɛ, n'u ye nin kɛ, n'u ye nin kɛ, n'u ye nin kɛ, a ko la ma qamu fikum sala. Ciden ko ka faama to a bɛ sali, kana bɔ a kɔ dɛ. Ko bɛ tɛmɛ nin kan, ma qamu fikum sala, ka faama to kɔni a bɛ sali dɛ, i kana bɔ a kɔ dɛ. A ye tɔɲɔli sugu sugu kɛ, a ye jɛngɛ sugu sugu kɛ, n'a bɛ sali, ciden ko i kana bɔ a kɔ, i kana bɔ a contre, i kana kɛlɛ. Ma qamu fikum sala, kuma bɛ nin bɔ. Harisa wɛrɛ la, ciden ko, a ko ɛwa, wagatiw dɔ bɛ na, wagatiw dɔ bɛ na, ɲɛmaw dɔ bɛ na, u bɛ kow dɔ kɛ. Ewa, Hujayfata ka hadisa jan kɔnɔ, sayaqumu fihim rijalu qulubuhum qulubu sayatini fi jismani de ins. Ko bɛ tɛmɛ nin kan, a ko faamaw bɛna taarifuna minhu tunkiruna. A k'u bɛ kow dɔ kɛ, ko minnu a b'a dɔn a ye nin ko min kɔni fɔ, nin ye ɲuman ye, nin ko min kɛ, nin ye ɲuman ye. A k'u bɛ kow dɔ fana kɛ, a bɛ minnu kɔ k'a fɔ nin ko in kɔni tɛ ko ye. Yatasannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi. A ko u bɛ sunnaw ta, n ka sunna tɛ, u bɛ kanda sira ta, n ka kanda sira. Taarifu minhum wa tunkiru, u bɛ kanda ni kanda siraw, n ka kanda sira tɛ. Ko bɛ tɛmɛ nin kan, u bɛ taa siraw ta, n ka taa siraw tɛ. A b'u ka kow dɔ dɔn k'u ka ɲi, a b'u ka kow dɔ dɔn k'u man ɲi. Ayiwa, o faama sugu mɔgɔw dɔ b'u la, setani dusukun de b'a a kɔnɔ hadamaden farikolo la, setani dusukun de b'a la hadamaden farikolo la. Ciden ye nin bɛɛ fɔ. E, ko bɛ tɛmɛ nin kan, setani dusukun de b'a la hadamaden farikolo kɔnɔ. Ayiwa, Hujayfata bun Yamani ko ciden, ni nin wagati ye sɔrɔ, n bɛ mun kɛ? A ko isma wa atil amir wa in daraba jaharakan wa akaja malaka. A ko nin wagati nana, faama minnu kɛra nin cogo in ka mun kɛ? A ko faama bɛ min fɔ, a lamɛn, i ka tugu a kɔ, hali n'a y'i bugɔ i kɔ de la k'i yɛrɛ ka halala wari minɛ i la, tugu a kɔ. Aw m'a fɔ ko u ye foroba nafolo de dun wa? Ciden ko hali yɛrɛ halala nafolo i y'a ɲini k'a sɔrɔ, ni faama y'i bugɔ i kɔ la k'a minɛ i la, tugu a kɔ, kana kɛlɛ dɛ, kana bɔ a kɔfɛ dɛ, to a kɔ. Ko bɛ tɛmɛ ninnu kan. Mɛ n balimaw, hakilina minnu nana ni ninnu ye jamanaw kɔnɔ, mɔgɔ minnu taara kalan kɔfɛ yɔrɔw la, yɔrɔ minnu ni u ka akida man ɲi, u ka akida u ta ahli sunna wal jama ka akida kala fahmi salafu salih, mɔgɔ minnu taara kalan o jamiya sugu la kɔfɛ, ni nin hakilina sugu b'u bolo, olu de ye ninnu don o mɔgɔ suguw ka hakili la. U nana jamana fana kɔnɔ, jamana ka diinɛ ɲɛmaya ni palasiw dir'u ma, ye jamana ɲagami. Nin y'a sɔrɔ ni o de a hakilina jugu caman bɔra kɔfɛ de, jamiya minnu akida sahalen tɛ, olu de y'u forome k'u bila ka na jamanaw kɔnɔ ka u lasu k'u bila mɔgɔw la. Donc an bɛ min fɔ hadamadenw ye, silama ɲuman bɛɛ. Depuis gale anw ka kuma y'o de fɔ sisan. Depuis jamana ka kala komi tasuma, an y'a degun na fitinaw sɔrɔ, an sabalila bɛɛ kɔrɔ Ala kama fo Ala nana ka tiɲɛ bange. Ayiwa, an b'o de kan. Ayiwa, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin faama nani ni nin faama bɔrɔtɔ la, u bɛ ka mɔgɔw laso ka bɔ faama kɔntoro la, i tɔgɔ de ye duwatu ala abuwabi nar, ala abuwabi jahannama. A bɛ weleli kɛla, u bɛ jahanaba dingɛ da de la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ marasi ladaga, dawakɛla dawakɛla bɛ mɔgɔw wele ka taa marasi ma faamaw kɔntoro la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ minbariw kan ka faamaw lebu fɔ k'u bɔrɔtɔ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dɛrɛso la ka faamaw lebu fɔ k'u bɔrɔtɔ, duwatu han ala abuwabi jahannam. U b'a fɔ de ko weleli kɛ, u bɛ jahanaba dingɛ da de la. Ayiwa, olu de ye fana duwatul fitina, fitina, fitina welelikɛlaw don, fitina welelikɛlaw don. Mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ma dɛ, fitina welelikɛlaw don, n balimaw. Donc hadamaden, i ka sabali, i ka to i ka sariya kɔfɛ. An bɛ min fɔ jama ye, an y'o de kow dɔ tun bɛ n kɔnɔ, mais ni kuma janyana, u bɛ b'u kɔnɔ. Bon, Buna Usɛmini ɲininkara nin na ko ninnu filɛ ye, an bɛ démocratie jamana de la, ko laïcité de ye ninnu daga, sariya yɛrɛ de ye ninnu daga. A ko ni hali faama yɛrɛ jɛnna n'a ye ko a ye marasi kɛ, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, faama ye min fɔ, a tɛ sariya la o. A ko hali ni faama ye jɛn di, ayiwa, a ko faama ka jɛn di min fana fɔlen nin ye dɛ, a t'a sago de la. Sinon ko ni faama yɛrɛ bi a yɛrɛ bolo a dusukun kɔnɔ, n'i ko marasilikɛlaw ka bɔ, u ka marasili kɛ, a b'a fɔ ayi. Sariya jugu ni loi galon ni loi tɔɲɛli de y'a faama yɛrɛ wajibiya ka jɛn n'a ye. Sinon n'i ye faama to i yɛrɛ ma, a b'a sago la, pression tɛ faama kan, a tɛ jɛn n'a ye. O a jɛnna n'a ye ni loi jugu in de, galon loi, kafiri loi, yahudiya loi ni nasara loi, laïcité démocratie. Faama jɛnna ni o de, a t'a sago la. N'i ye faama to a sago la, a tɛ sɔn. Hali ni faama de jɛnna n'a ye, a tɛ sariya de kɔnɔ. Faama jɛn tɛ se ka Ala ka haramu ladaga koyi. Faama jɛn tɛ se ka ciden ka laharamu daga. Aha, n tun ɲinɛna yɔrɔ min kɔ, mɔgɔ o mɔgɔ b'a faama bɔrɔtɔ na, faama lɛbu na, faama nali na, ani ka mɔgɔw lasuku bɛna faama kɔntoro la, walahi n'i ma tuubi depuis diɲɛ kɔnɔ, Ala b'i dɔgɔya ya fɔlɔ. Ciden y'o fɔ, a ko man ahana sultana llahi fil ardi ahanahu Allah. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka masakɛ dɔgɔya dugukolo kan, Ala b'i dɔgɔya. Ciden ko kuma bɛ wuli yan, mɔgɔ minnu tun bɛ minbari ka jamana in kɔnɔ yan, faama bɔrɔtɔ na, faama nani ni ka mɔgɔw lasu k'u bila faamaw kɔntoro la, u bɛ cogo di sisan? U bɛ cogo di? U bonyalen de bɛ jamana kɔnɔ, u bɛ dɔgɔyalen de don? Man ahana sultan ahanahu Allah. Na cogo dɔ la, man ahana sultana la fil ard ahanahu Allah. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka masakɛ dɔgɔya, Ala b'i dɔgɔya. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka masakɛ dɔgɔya dugukolo kan, Ala b'i dɔgɔya. A kana bila bani, a y'u bila u k'a kɛ. A si tɛ sa bara n'a ma tuubi, n'a ma dɔgɔya ma sɔrɔ depuis diɲɛ kɔnɔ yan. I ye min kɛ mɔgɔ la, o de bɛ k'i la. O a minnu bɛ faama bɔrɔtɔ, faama n'u ka minbari n'u ka réseaux sociaux la, yala a kelen kelen, e b'a fɛ mɔgɔ dɔw ka taa sigi réseaux sociaux la k'e nani wa, k'i i lebu wa, k'i bɔrɔtɔ wa? Jɔn b'o fɛ? Ciden ko man ahabba an yujhija ani nar udkhila aljanna falyati maniyatahu wa huwa yu'minu bil yawmil akhir waliyati ila an-nas ma yuhibbu an yuta ilayhi. Ciden ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ Ala k'i mabɔ jahanaba tasuma ma, a k'i don arijanna kɔnɔ, saya kana n'i ma abada n'i tɛ mumine ka limana ni Ala ye ani don laban. Ani fana i kana mɔgɔw ma ka fɛn fɔ mɔgɔw ye, ka fɛn kɛ mɔgɔw ye, e yɛrɛ b'a fɛ mɔgɔw ka min f'u ye, i b'a fɛ mɔgɔw ka min kɛ i ye, o de kɛ mɔgɔ ye. Mais su ni tile e bɛ a mɔgɔ nani na, mɔgɔ bɔrɔtɔ la, Ala bɛ e to yan fo Ala ka ka jɔn dɔ bila e fana la min b'i bɔrɔtɔ, k'i nani, k'i dɔgɔya depuis diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ. Donc an bɛ min fɔ o ye o de, o tɛ wuli koyi. A yera kɛnɛ kan fana depuis gale jamana ka kalan ye nin fɔ, a yera kɛnɛ kan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala ka masakɛ dɔgɔya, Ala b'i dɔgɔya. A ye taa la kɛ, a bɛɛ b'a ka dɔgɔyama sɔrɔ jamana kɔnɔ yan n'u ma segin ka taa Ala ma. Wa an bɛ min fɔ silama ɲuman bɛɛ ye, A ye sabali koyi, a ye sabali. Hadisa 110 ni kɔ de nana faama ko la. Ciden ma faama bɔ faama la dɛ. Ciden ye faama kelen min bɔ, ni bɔli bɛ se k'a kɔ, sarati duuru de b'o la. Illa an taraw kufura bawaha wa indakum min allahi burhan. Illa an taraw kafiriya k'a mɛn ten dɛ. Illa an taraw, a yɛrɛ ka kafiriya ye a jɛlen. Faama ye kafiriya jɛlen kɛ, a y'a dɔn, a y'a ye, kelen. Kafiriya yera a dɔnna, kelen. Bon, filanan bawaha, kafiriya min de sɔsɔli bɛ kafiriya min na, o tɛ dɛ, kafiriya bangalen. An taraw, o ye fɔlɔ ye, a k'a dɔn, a k'a ye. Filanan bawaha, an taraw kufuran, an taraw kufuran, a ka kafiriya ye. O de nin de ye fɔlɔ, a ka kafiriya ye, a k'a dɔn. Filanan bawaha, a bangalen don. Kafiriya min ni dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'a la. N'i ye nin fɔ, dɔw k'i ye kafiri, dɔw k'i tɛ kafiri ye. N'i ye nin kɛ, dɔw k'i ye kafiri, dɔw k'i tɛ kafiri. O kafiriya sugu tɛ dɛ. Ordre ma di mɔgɔ ma i ka bɔ faama kɔfɛ, faama kama, n'o kafiriya sugu ye. Sɔsɔli bɛ kafiriya min na, bawaha, kafiriya min bangalen de, sɔsɔli t'a la. Sabanan, wa indakum min allahi burhan. O kafiriya fana, delila jɛlenw de b'aw bolo ka bɔ Ala ka kitabu kɔnɔ ani ciden ka sunna kɔnɔ. E bɛ se ka kafiriya dɔw fɔ, ah, e ko kafiri de, nin ye kafiri, a deliya ye jumɛn ye kuranɛ ni hadisa la? O ma sɔrɔ i bolo, i tɛ se ka bɔ faama kɔfɛ o kama dɛ. Kafiriya in ka sɔrɔ, a ka sɔrɔ delila jɛlen b'a la kuranɛ ni sunna kɔnɔ. Wa indakum min allahi burhana. Illa an taraw, ka yeli kɛ, ka mun ye yeli kɛ ka dɔn, o ye fɔlɔ ye. Filanan kufura, a ka kafiriya de ye. Naam, fasikiya tɛ dɛ. Bunu Semi rahimahullah a ko ni faama kɛra yiriba dunna ye, faama kɛra dɔlɔminna ye, faama kɛra jɛnɛyakɛla ye, faama kɛra gorojigɛni yɛrɛ ye, a ko a tɛ da daga ka bɔ faama kɔfɛ ninnu kama. A ka kɛ dorogutala ni dɔlɔminna yɛrɛ ye, a ka kɛ jɛnɛyakɛla ye, a ka kɛ a ka ayiwa gorojigɛniya yɛrɛ kɛ, a ka jamana ka nafolo yɛrɛ bɛɛ dun, k'a kɛ tɔɲalikɛla ye, k'a ka fasigiya sugu bɛɛ kɛ, bɔli tɛ daga a kama a k'a kɛlɛ. A ka yeli kɛ, filanan kafiriya ka ye, sabanan bawa, kafira in ka sɔrɔ a bangalen don, dalilaw b'a la, bangalen don. Naaninan ye mun ye? Wa indakum min allahi burhan, delila ka sɔrɔ. Bon, duurunan ye mun ye? O ye kayida de ye fɛn bɛɛ la. A k'a sɔrɔ ni nin ko naani sabatira, ko wɛrɛ min bɛna ali isitaatu, nin ko naani bɛɛ sabatira, se b'an ye fana, se b'an ye ni an wulila kama. Ni nin naani sabatira, se b'an ye n'an wulila faama kama. Joli si tɛ bɔ, fitina tɛ kɛ jamana kɔnɔ, mɔgɔ tɛ sa, joli tɛ bɔ. An bɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa faama ta ka taa bila a ka so kɔnɔ. A ka aranpalasa b'an bolo, dankaniya b'an bolo fana k'o ka ɲi a ye fana. Ni aranpalasa yɛrɛ fana tɛ dun, Imamuna Maliki ko san 70 k'a kɛ faama tɔɲalikɛla bolo, a ka fisa eri kelen jamana k'a kɛ ni masakɛ t'a la. San 70 a k'a kɛ faama tɔɲalikɛla bolo, a ka kɛ masakɛya la, a ka fisa jamana ka leri kelen kɛ ni faama t'a la. Alikudura, a k'a sɔrɔ a bɛ se ka bɔ yen, aranpalasi ɲuman b'a bolo dankariya la 100%, nin ka fisa ye. A bɛ taa ale bila bɔn, a bɛ taa ale ta ka taa bila a ka so kɔnɔ, kala tɛ mɔgɔ wagasi, aranpalasi ɲuman b'aw bolo, ka fisa ni 100% b'a sigi. A bɛ daga ka bɔ faama kɔfɛ ni nin sarati duuru de dafara. Mɛ ni naani yɛrɛ dafara, ahan, a kɛra kafiri ye, nin naani bɛɛ dafara, mɛ foyi t'aw bolo ni natigɛ muruw tɛ ani a ka bolow dɔrɔn, bolokuru faama ni dababanw, ayiwa, min ye mikiw ye, bɔnbuw, marafaw, kɛlɛminɛn girimanw, abiyɔnw, olu b'ale bolo. E, aw n'a ka bolokuru ni berew, natigɛ muru ni aw bunɛse minnu ko n'aw ko a bɛ bɔ faama kɔfɛ, a bɛ nin cogo de la. A ko haja safahan fil aqli, a ko nin ye nalomaya yɛrɛ de, fɛndɔnbaliya de y'o ye. A n'a aw bɛɛ faga ka mɔgɔ ɲumanw ni diinatigiw ni diina ɲɛmaaw ni mɔgɔ ɲuman bɛɛ faga aw nɔfɛ. Donc fo a ka sɔrɔ se bɛ aw ye. O de y'a to Cheikh Albani ko ale b'a fɔ hali ni faama kɛra kafiri ye 100%, ni se t'aw ye n'a bɛ se ka bɔ yen, a tɛ daga ka bɔ a kɔ, a tɛ daga ka wuli a kama. Donc n balimaw, hali faama min ni silamɛya sariya ko bɔli ka kɛ a kama, an k'a kɛlɛ, an k'a bɔ yen, nin sarati duuru de bɛ dɛ. Ni nin sarati duuru ma dafa, hali ni kafiri de don, an bɛ to a kɔ. An ma to a kɔ ko silamɛya sariya ka masakɛ sigilen don dɛ, an tora a kɔ de se t'an ye fitina siranɲɛ kama, jolibɔ siranɲɛ kama, an bɛ to a kɔ ni o ye. An ma to a kɔ ko silamɛya sariya ka faama de don, an bɛ to a kɔ fitina siranni kama ani jolibɔ siranni kama, an bɛ to a kɔ ni o de. Donc an bɛ min fɔ o ye nin de, silamɛw ka sabali. Mɔgɔ tɛ se ka sira si ta ko e bɛ mɔnɛ bɔ e yɛrɛ la ka Ala ta bɔ, ka ciden ta bɔ. Imam na Maliki y'o de fɔ dɛ: la yusli li akhiri hajil umma illa ma salaha bi awwaluha. A ko ni mantonw labanw tɛ se ka foyi kɛ ni a diinɛ bɛ ɲɛ aw bolo, a bɛ dilali kɛ aw bolo, fo mantonw fɔlɔ ye min kɛ, a k'o de kɛ. Mantonw fɔlɔ dilanna ni Kuranna ni sunna de, tawhidi, Kuranna ni sunna batoli. Mantonw fɔlɔ ɲana ni nin de dɛ. Awa, mantonw laban, n'aw fana ma kɛ tawhiditigi de ye, k'a kɛ sunnamɔgɔ ɲuman de ye, ka tugu Kuranna ni sunna kɔ, aw donna politigi ni kafiriw ka sira diralen diralen na, a tɛ se ka foyi ɲɛ. Ayiwa, kabako bɛ yen fana dɛ. Cheikh Albani ko ale bɛ kabako mɔgɔ la, mɔgɔ min e ka furumuso n'i ka denw n'i ka dumɔgɔ minnu yomali kiyama don ni Ala b'i ɲininka olu la, i ma se k'olu tile k'olu dila, i ko e bɛ faama kuturu dila, i tɛ ɲininka min na. E minnu malankolon minnu filɛ ne yɛrɛ jɔ sɔsɔw kan ni tile damadɔ, u bɛ kumaw fɔ, taa u ka dɔw la, i b'a a dɔw yɛrɛ sɔrɔ muso yɛrɛ t'a bolo ye, janko denw. U bɛ ni musow ni denw b'u bolo, taa u lahala lajɛ, u bɛ cogo min bolonw kɔnɔ, dɔlɔmin ni dɔrɔgu ta. I bɛ ɲininka i ka duden minnu na fɔlɔ kiyama don, i bɛ ɲininka minnu ma ko anfusakum wa ahlikum nara wa kullukum ra kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. I bɛ ɲininka minnu na fɔlɔ, e ma se k'olu dila, e ko e ka faama dila, Ala t'i ɲininka min na. Nin tɛ kabako ya? Kabako ko de ye. U bɛ filɛ ko minnu na jamana kɔnɔ, kabako ko don. An bɛ Ala deli don, Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma. Hali bi Ala k'u sagi ka taa Kuranɛ ni sunna ma la fahamu salafu sali. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nin ye min fɔ ko ayiwa, politiki kow, hali bi mɔgɔw dɔw bɛ welele u la ka mɔgɔw wele ka taa marasiw ma faamaw kɔntɔrɔ la. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi fitina wɛrɛ ma. An bɛ kɔnɔnajɛya jumɛn kɛ? Kɔnɔnajɛya fɔlɔ sunnamɔgɔw bolo, silama min bɛ e ka Sɛkul Islam Bun Tɛmiya b'o fɔ a ka kuma dɔ la, e k'i ka sunna bange, mais a tɔ mɔgɔ minnu ye kannagɛlɛw ye, e n'u kana don ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn sama-sama la. E ka sunna bange, i ka tɛmɛ ni yɛrɛ. Donc anw ye sunna bange faama ko la, an ka derisiw la, an ka ɲininkali jaabiw la, an ka kutubaw la. Donc a tɛ komi ko mɔgɔ bɛɛ fana ni n y'a kuma mɛn dɔrɔn n ka kuma a kan. Mɔgɔ bɛɛ tɛ jaabi fɛn ye o. Mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ, olu b'a fɔ, olu bɛ u yɛrɛ bila bidiya dɔ fɔli la u bɛ kuma dɔ fɔli la pour e ka ale ka tɔgɔ fɔ i ka derisu kɔnɔ, ka radu k'a kan pour ale tɔgɔ ka don a ka bange. Fo mɔgɔw ka nin fana faamu. Mɔgɔw dɔw ka mujala n'u ka radu b'u bange de k'u ka bidiya jɛnsɛn. I b'a sɔrɔ mɔgɔw t'ale dɔ yɛrɛ, mɔgɔ t'ale dɔ yɛrɛ, mais alhamdulillah, Ala ye e kɛ mɔgɔw bɛ e lamɛn. Ni e y'ale tɔgɔ fɔ ou bien e ye aradu k'a kan, mɔgɔw b'a a ɲini k'a dɔn, a bɛ bange. O de y'a to Bonbaz dɔ delila ka na fi khalqil Qur'an wa uriyatullahi yawmal qiyama, Kurana ka danfɛnya ni Ala yelen. Bidiyamɔgɔ dɔ delila ka na i Bonbaji ma. A don, a tigi si bɛ san 45, Bonbaji bɛ san 70 ni kɔ. Bonbazi y'a wele ka nasiha k'a ye ko i bɛ taa sira min ka dabila. Ko ayi. A ko ale bɛ min fɛ Bunbaz, ne ni e ka sigi débat la alikaba kɔrɔ, telew k'a ta, diɲɛ ka arajow k'a ta, an ka débat kɛ. Bunbaz ko la, a ko ne n'i tɛ débat kɛ. U ko mun na i n'a tɛ débat kɛ? A ko o ye a ka bidiya carili de. Ni n'a ye débat kɛ, a ka bidiya bɛ cari, a bɛ dɔn, a ka bidiya bɛ cari. Ayiwa, fitina bɛ se ka bɔ débat in na, parce que débat kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn nani ni kuma jugu fɔ ye. Débat ye tiɲɛ ɲini de. Mais ni débat nana i ni fɛn dɔ b'a la, a ma adabu, a ma kalan, fɛn dɔnbali kumaw bɛ fɔ, nani kumaw bɛ fɔ, o bɛ ale ladɔnniya diɲɛ la de, k'a ka bidiya jɛnsɛn de, ka subuha don mɔgɔ dusukun na ko ale ta n'a tɛ débat kɛ. A ma sɔn. A ko ale ye kɔnɔnajɛ kɛ, o banna, mais ale ni a tɛ débat kɛ, parce que o b'a ka ko bange de. Ayiwa, n balimaw, o tariku kɔnɔ, o mɔgɔ kelen in fana de, tuma min ale fana sera san 70 ni dɔɔni ma, o y'a sɔrɔ Bunbaji fatura. A nana Saudiya, journaliste dɔ y'a wele arajo la, teleso la, k'a fɔ: ah, e tun ye débat ɲini Bunbaji fɛ, a ma sɔn, mun na a ma sɔn? A ko ko ale ko ko a ma sɔn ko parce que a ko bidiya bɛ bange, ne ka bidiya bɛ jɛnsɛn. Bon, a ko sisan e fana bɛ sɔn n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i n'a ka débat kɛ wa? A ko ayi. A ko ne ni fo ne ɲɔgɔnna de, ne ni n ka ɲɔgɔnna de ka débat kɛ komi Bunbaji, o tɛ yen fana. Ah, ko ni mɔgɔ wɛrɛ min fana bɛ yen, denmisɛnninma dɔ bɛ yen min ni a fana sɔnna ka, a ko ne n'o t'o kɛ, n bɛ mɔgɔ wɛrɛ de bila n'o k'o kɛ. I y'a ye, wala mɔgɔw dɔ, an ka nin kɔlɔsi, mɔgɔw dɔ bɛ t'u yɛrɛ bila réseaux sociaux kan ka kumaw dɔ fɔ ka jɛnsɛn pour mɔgɔ minnu dɔnnen don, i ka kuma ale kan, ka dɔn, a fana ka dɔn, a ka yɔrɔ ka dɔn, a ka bida na diɲɛ, a ka fɛn tɔgɔ na bɔ, a ka fɛn na jɛnsɛn. N y'a fɔ kutuba tɛmɛnen n ko ciden ko diɲɛ laban bɛ na sanawatu qaddaatu o ye nin togo fiha uruwe bidatu wa qila ma uruwe uruwe bidatu qala rajulu tafun yatakallamu fi amri al-am. Ciden ko diɲɛ laban bɛ na, kow bɛ yɛlɛma, wagatiw bɛ yɛlɛma, diɲɛ bɛ yɛlɛma, lahalaw bɛ yɛlɛma. A ko fɛn dɔnbali maaniw, maaniw maalankolon, olu de bɛ diina, olu de bɛ kuma diina ka horoba kow la, diina ka koba kobaw, maalankolonw de bɛ kuma olu la. Diɲɛ ka koba kobaw, maalankolonw de bɛ kuma olu la. O maalankolon bɛɛ ye jaabi fɛn ye o, o maalankolon bɛɛ tɛ jaabi fɛn ye o. An bɛ min fɔ fɔlɔ la, o ye o de. Bon, filanan, an bɛ nasiha min kɛ silamɛw ye, n'i ko i ye silamɛ de, silamɛ ɲuman, a ye to a ka silamɛya ka kadiri kɔnɔ n'a ka ɲamarukanw kɔnɔ. Marasi min filɛ nin y'an y'o de fɔ, a tɛ silamɛya diinɛ kɔnɔ. Silamɛ bɛ kafiri jamana la o, marasi t'i ka diinɛ kɔnɔ, i ka ko tɛ. N'i y'a kɛ dɔrɔn, i ye kafiriw ka taasira kɛ, u ye kafiriw ka taabolo kɛ, i m'i ka silamɛya kɔni taabolo kɛ. Ni silamɛya sariya marasi haramuya, marasi haramuyara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ. I bɛ kafiri jamana la o, i bɛ silamɛ jamana la o, ka marasi faama contre la, a tɛ silamɛya de kɔnɔ pewu. Yahudiya ladege, nasara ladege, a bɔra yahudiya diinɛ de kɔnɔ, mɔgɔw k'o dɔn. Ayiwa, faama kɔnɔnajɛ cogo fana tɛ ninnu ye. N ka sigi minbari kan, n ka jɔ minbariw kan, n ka sigi n ka dɛrɛsiw la ka faama ka lɛbuw fɔ kun nani, an ko silamɛya dɔ tɛ. A b'i labɔ, a b'i bɔ sunnamɔgɔya la yɛrɛ, sunnamɔgɔw ka taabolo tɛ. Bari Bahari y'o de fɔ, a ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a bɛ duwawu kɛ faama ye ni hɛrɛ ye, a ko i k'a dɔn o ye sunnamɔgɔ ye. Mais n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye n'a bɛ faama danga de, a ko i k'o dɔn o ye bidiya mɔgɔ de. Donc an ka nin faamu, a tɛ sunna ka akida kɔnɔ pewu. Jamakulu saba bɛnnen ba ka tɛ sunna ka akida kɔnɔ pewu k'i i jɔ minbariw kan, k'i sigi ka dɛrɛsiw la ko i bɛ faama tɔgɔ tiɲɛ ka nani, a tɛ sunna ka akida kɔnɔ, a tɛ silamɛya ka akida kɔnɔ. A fikihi tɛ, a kuranna tɛ, a hadisa tɛ, a tɛ. Jogo jogo juguya de don ani adabubaliya, ani bɔra i ka silamɛya ka diinɛ ni a ka kadiri kɔnɔ. Ayiwa, faama ka kɔnɔnajɛ cogo ciden kɔnɔ, ayiwa. A ko ni hadamaden min ni kibaruya b'i bolo, man arada an yansiha lizi sultan fala yubdiyahu alaniya wali ya'khudhu biyadihi wa yaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad adda allati alayhi. Ciden ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kɔnɔnandiya kɛ faama ye, a ko i kana kɛ kɛnɛ kan dɛ, kana kɔnɔnandiya kɛ faama ye kɛnɛ kan dɛ, minbari kan dɛ, i ka deresow la dɛ, réseaux sociaux la dɛ. N'i ye kɔnɔnandiya kɛ faama ye ninnu na, i ye ciden ka ɲamarikan sɔsɔ. I ma silamɛya ko kɛ fana. Han, kuranna min bilala, hadisa min bilala, jamakulu saba ka kuma t'u kɔnɔ. I ka faama kɔnɔnandiya kɛnɛ kan, ciden ko n'i b'a fɛ ka kɔnɔnandiya kɛ faama ye, kana kɛ kɛnɛ kan dɛ, a bɛ kɛ gundo de la. A minɛ n'a bolo ye, i kelen n'a kɛlɛ. N'i bɛ min fɔ a ye kɔnɔnandiya la, i k'a fɔ a ye. N'a y'i ka kɔnɔnandiya minɛ, alihamudulila, Ala tanuna. N'a m'i ka kɔnɔnandiya minɛ, Ala ye min bila e kan, i y'o kɛ kaban. A tɔ bɛ ale ni Ala de cɛ, a tɔ bɛ ani Ala de cɛ. Aw hadisa dɔ la, u ye ciden ɲininka ni faamaw kɛra, u ye jamana ka nafolo kɛra tɔɲɔlikɛla ye, ka jamana ka nafolo k'u ta, n bɛ mun kɛ? Ciden ko a ye sabali, fa innama alayhim ma hummilu wa alaykum ma hummiltum. A ko ni faamaw kɛra cogo o cogo, faama silamɛlamaw de don, kɛra cogo o cogo, a ye sabali u kɔrɔ. Ala ye ewa min bila faamaw kan, maana Ala ye min bila u kan, ni olu m'o kɛ, u ka doni b'u kan, a b'u ni Ala cɛ. Ala ye min bila aw fana kan, Ala b'aw ɲininka o de la dɛ. Ala ye min bila e kan, ka sabali faama kɔrɔ. Ala y'a bila e kan, e ka sabali faama kɔrɔ de, i k'a kɔnɔnandiya ni silamɛya sariya ka kɔnɔnandiya cogow de ye. A tɔ, a ɲininkali tɛ e ka ko ye. Ni ale fana ye fɛn o fɛn k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala sɔsɔ ni jɛngɛ ni tɔɲɔli la, Ala ko o fana b'ale ale fana kan, n b'ale ɲininka o la. Ciden ko Ala b'ale de ɲininka o la. Min bɛ e fana kan, Ala ye min bila e fana kan ciden ka sunnaw la, Ala b'e fana ɲininka o la dɛ. Ka sabali faama kɔrɔ, i kana bɔ a kɔntoro la, Ala b'e fana ɲininka o la. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye, a ye sabali. Ciden ko ni faamaw bɛ bɛn, u bɛ jama nafolo k'u ta ye, seebaw kɛ, an ka mun kɛ? A ko isbiru hatta talqawna ala hawdi. A ko a ye sabali dɛ, fo ni kiyama jɔra, n'a ye n kunbɛ ɲɔgɔn ya n ka kɔ la kiyama. Ciden ma dati k'a la. Ɛɛ, an b'u to an kun na de badabada, n'i b'an tɔɲɔ tɛ fa. Ciden ko ɔhɔn, sabali a kɔrɔ fo kiyama. A ma dan k'a la, i bɛ sabali a kɔrɔ fo lahara, a ka ti n kunbɛn. Donc n balimaw, ni mankan kafiriw de ka sira diralen ye ninnu ye k'u naati silama jamana kɔnɔ. Jamana si tɛ ni nin marasu kɛra, silama jamana si tɛ ni nin marasu kɛra yen n'u ye fɛn dila. Bun Taymiya ko, a ko ayiwa, mɔgɔ si ma kɛ depuis gale fo sisan, jama si ma bɔ faama kɔntoro la ka kɛlɛ fo sani ka faamaw kɛlɛ. Ko tun bɛ cogo min, faama kɛlɛli kɔfɛ juguyara de ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Depuis gale fo sisan, tiɲɛli de cayara ka tɛmɛ a dilali kan. Silama jamana, silama jamana wulila k'u ka faama wuli k'u gɛn, a si a bɛɛ t'a nimisa la sisan. Don t'a ɲana a bolo, a bɛɛ b'a nimisa la. Donc an bɛ min fɔ silamɛw ye, a ye sabali. Ayiwa, dɔw kan to hadisa minnu nana minɛ faamaw ka kun kan, ni faamaw tɛ minɛ, aw m'o de faamu, faama tilenlenw de ko don. Istisinaw min bɛ ɲɛ nin ye, i y'a bɔ min? Ciden ɲininkara faamaw ka ko la. U ko ciden ma, ni faamaw ye nin kɛ, n'u ye nin kɛ, n'u ye nin kɛ, n'u ye nin kɛ, a ko la ma qamu fikum sala. Ciden ko ka faama to a bɛ sali, kana bɔ a kɔ dɛ, ko bɛ tɛmɛ nin kan. Ma qamu fikum sala, ka faama to kɔni a bɛ sali dɛ, i kana bɔ a kɔ dɛ. A ye tɔɲɔli sugu sugu kɛ, a ye jɛngɛ sugu sugu kɛ, n'a bɛ sali, ciden ko i kana bɔ a kɔ, i kana bɔ a kɔntoro, i kana kɛlɛ. Ma qamu fikum sala, kuma bɛ nin bɔ. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko, a ko ɛwa, wagatiw dɔ bɛ na, wagatiw dɔ bɛ na, ɲɛmaw dɔ bɛ na, u bɛ kow dɔ kɛ. Ewa Hujefata ka hadisa jan kɔnɔ, sayaqumu fihim rijalu qulubuhum qulubu sayatini fi jismani de ins. Ko bɛ tɛmɛ nin kan, a ko faamaw bɛna taarifuna minhu tunkiruna, a k'u bɛ kow dɔ kɛ, ko minnu a b'a dɔn a ye nin ko min kɔni fɔ nin ye ɲuman ye, nin ko min kɛ nin ye ɲuman ye. A k'u bɛ kow dɔ fana kɛ a bɛ minnu kɔn k'a fɔ nin ko in kɔni tɛ ko ye. Yatasannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi. A ko u bɛ sunnaw ta n ka sunna tɛ, u bɛ kanda sira ta n ka kanda sira. Taarifu minhum wa tunkiru, u bɛ kanda ni kanda siraw n ka kanda sira tɛ. Ko bɛ tɛmɛ nin kan, u bɛ taa siraw ta n ka taa siraw tɛ. A b'u ka kow dɔ dɔn k'u ka ɲi, a b'u ka kow dɔ dɔn k'u man ɲi. Ayiwa, o faama sugu mɔgɔw dɔ b'u la, setani dusukun de b'a a kɔnɔ hadamaden farikolo la, setani dusukun de b'a la hadamaden farikolo la. Ciden ye nin bɛɛ fɔ. Ɛ, ko bɛ tɛmɛ nin kan, setani dusukun de b'a la hadamaden farikolo kɔnɔ. Ayiwa, Hujefata bun Yamani ko ciden, ni nin wagati ye sɔrɔ, n bɛ mun kɛ? A ko isma wa atili amir wa in daraba jaharakan wa akaja malaka. A ko nin wagati nana, faama minnu kɛra nin cogo in ka mun kɛ? A ko faama bɛ min fɔ a lamɛn, i ka tugu a kɔ, hali n'a y'i bugɔ i kɔ de la k'i yɛrɛ ka halala wari minɛ i la, tugu a kɔ. Aw m'a fɔ ko u ye foroba nafolo de dun wa? Ciden ko hali i yɛrɛ halala nafolo i y'a ɲini k'a sɔrɔ, ni faama y'i bugɔ i kɔ la k'a minɛ i la, tugu a kɔ. Kana kɛlɛ dɛ, kana bɔ a kɔfɛ dɛ, to a kɔ. Ko bɛ tɛmɛ ninnu kan. Mɛ n balimaw, hakilina minnu nana ni ninnu ye jamanaw kɔnɔ, mɔgɔ minnu taara kalan kɔfɛ yɔrɔw la, yɔrɔ minnu ni u ka akida man ɲi, u ka akida u ta ahli sunna wal jama ka akida kala fahmi salafu salih, mɔgɔ minnu taara kalan o jamiya sugu la kɔfɛ, ni nin hakilina sugu b'u bolo, olu de ye ninnu don o mɔgɔ suguw ka hakili la. U nana jamana fana kɔnɔ, jamana ka diinɛ ɲɛmaya ni palasu dir'u ma, ye jamana ɲagami. Nin y'an sɔrɔ ni o de a hakilina jugu caman bɔra kɔfɛ de, jamiya minnu akida sahalen tɛ, olu de y'u forome k'u bila ka na jamanaw kɔnɔ ka lasu k'u bila mɔgɔw la. Donc an bɛ min fɔ hadamadenw ye, silama ɲuman bɛɛ, depuis gale anw ka kuma y'o de fɔ sisan, depuis jamana ka kala komi tasuma, an y'a degun na fitinaw sɔrɔ, an sabalila bɛɛ kɔrɔ Ala kama, fo Ala nana ka tiɲɛ bange. Ayiwa, an b'o de kan. Ayiwa, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin faama nani ni nin faama bɔrɔtɔ la, u bɛ ka mɔgɔw laso ka bɔ faama kɔntoro la, i tɔgɔ de ye duwatu ala abuwabi nar, ala abuwabi jahannama. A bɛ weleli kɛla, u bɛ jahannaba dingɛ da de la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ marasi ladaga, dawakɛla dawakɛla bɛ mɔgɔw wele ka taa marasi ma faamaw kɔntoro la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ minbariw kan ka faamaw lebu fɔ k'u bɔrɔtɔ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ deriso la ka faamaw lebu fɔ k'u bɔrɔtɔ, duwatu han ala abuwabi jahannama. U b'a fɔ de ko weleli kɛ, u bɛ jahannama dingɛ da de la. Ayiwa, olu de ye fana duwatul fitina, fitina fitina welelikɛlaw don, fitina welelikɛlaw don. Mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ, fitina welelikɛlaw don, balimaw. Donc hadamaden, i ka sabali, i ka to i ka sariya kɔfɛ. An bɛ min fɔ jama ye, an y'o de kow dɔ tun bɛ n kɔnɔ, mɛ ni kuma janyana, u bɛ b'u kɔnɔ. Bon, Bunu Usaymin ɲininkara nin na ko ninnu filɛ ye, an bɛ démocratie jamana de la, ko laïcité de ye ninnu daga, sariya yɛrɛ de ye ninnu daga. A ko ni hali faama yɛrɛ jɛnna n'a ye ko a ye marasi kɛ, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, faama ye min fɔ a tɛ sariya la o. A ko hali ni faama ye jɛn di, ayiwa, a ko faama ka jɛn di min fana fɔlen nin ye dɛ, a t'a sago de la. Sinon ko ni faama yɛrɛ bi a yɛrɛ bolo a dusukun kɔnɔ, n'i ko marasirikɛlaw ka bɔ u ka marasiri kɛ, a b'a fɔ ayi. Sariya jugu ni loi galon ni loi tɔɲɛli de y'a faama yɛrɛ wajibiya ka jɛn n'a ye. Sinon n'i ye faama to i yɛrɛ ma, a b'a sago la, pression tɛ faama kan, a tɛ jɛn n'a ye o. A jɛnna n'a ye ni luwa jugu in de, nkalon luwa, kafiri luwa, yahudiya luwa ni nasara luwa, laïcité démocratique. Faama jɛnna ni o de, a t'a sago la. N'i ye faama to a sago la, a tɛ sɔn. Hali ni faama de jɛnna n'a ye, a tɛ sariya de kɔnɔ. Faama jɛn tɛ se ka Ala ka haramu ladaga koyi. Faama jɛn tɛ se ka ciden ka laharamu daga. Aha, n tun ɲinɛna yɔrɔ min kɔ, mɔgɔ o mɔgɔ b'a faama bɔrɔtɔ na, faama lɛbu na, faama nalini ani ka mɔgɔw lasuku bila faama kɔntoro la, walahi n'i ma tuubi depuis diɲɛ kɔnɔ, Ala b'i dɔgɔya yan fɔlɔ. Ciden yɛrɛ y'o fɔ, a ko man ahana sultana Allahi fil ardi ahanahu Allah. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka masakɛ dɔgɔya dugukolo kan, Ala b'i dɔgɔya. Ciden kuma bɛ wuli yan. Mɔgɔ minnu tun bɛ minbari ka jamana in kɔnɔ yan, faama bɔrɔtɔ na, faama nani ka mɔgɔw lasu k'u bila faama kɔntoro la, u bɛ cogo di sisan? U bɛ cogo di? U bonyalen de bɛ jamana kɔnɔ, u bɛ dɔgɔyalen de don. Man ahana sultan ahanahu Allah. Na cogo dɔ la, man ahana sultan Allah fil ard ahanahu Allah. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka masakɛ dɔgɔya, Ala b'i dɔgɔya. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka masakɛ dɔgɔya dugukolo kan, Ala b'i dɔgɔya. A kana bila bani, a y'u bila u k'a kɛ. A si tɛ sa bara n'a ma tuubi, n'a ma dɔgɔya ma sɔrɔ depuis diɲɛ kɔnɔ yan. I ye min kɛ mɔgɔ la, o de bɛ k'i la. O a minnu bɛ faama bɔrɔtɔ, faama n'u ka minbaru n'u ka réseaux sociaux la, yala a kelen kelen, e b'a fɛ mɔgɔ dɔw ka taa sigi réseaux sociaux la k'e nani wa, k'i i lebu wa, k'i bɔrɔtɔ wa? Jɔn b'o fɛ? Ciden ko man ahabba an yujhija ani nar wudkhila aljanna faliyati maniyatahu wa huwa yuminu bil yawmil akhir waliyati ila nasi ma yuhibbu an yuta ilayhi. Ciden ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ Ala k'i mabɔ jahanaba tasuma ma, a k'i don arijanna kɔnɔ, saya kana n'i ma abada n'i tɛ mumine ka limana ni Ala ye ani don laban. Ani fana i kana mɔgɔw ma ka fɛn fɔ mɔgɔw ye, ka fɛn kɛ mɔgɔw ye, e yɛrɛ b'a fɛ mɔgɔw ka min f'u ye, i b'a fɛ mɔgɔw ka min kɛ ye, o de kɛ mɔgɔ ye. Mais su ni tile e bɛ a mɔgɔ nani na, mɔgɔ bɔrɔtɔ la, Ala bɛ e to yan fo Ala ka jɔn dɔ bila e fana la min b'i bɔrɔtɔ, k'i nani, k'i dɔgɔya depuis diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ. Donc an bɛ min fɔ o y'o de, o tɛ wuli koyi. A yɛrɛ kɛnɛ kan fana, depuis gale jamana ka kalan ye nin fɔ, a yɛrɛ kɛnɛ kan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala ka masakɛ dɔgɔya, Ala b'i dɔgɔya. A ye t'a la kɛ, a bɛɛ b'a ka dɔgɔyama sɔrɔ jamana kɔnɔ yan n'u ma segin ka taa Ala ma. Bon, an bɛ min fɔ silama ɲuman bɛɛ ye, a ye sabali koyi, a ye sabali. Hadisa 110 ni kɔ de nana faama ko la. Ciden ma faama bɔ faama la dɛ. Ciden ye faama kelen min bɔ, ni bɔli bɛ se k'a ko, sarati duuru de b'o la. Illa an taraw kufura bawaha wa indakum min Allahi burhan. Illa an taraw kafiriya k'a mɛn ten dɛ. Illa an taraw, a yɛrɛ ka kafiriya ye a jɛlen. Faama ye kafiriya jɛlen kɛ, a y'a dɔn, a y'a ye kelen. Kafiriya yera a dɔnna kelen. Bon, filanan bawaha, kafiriya min de sosoli bɛ kafiriya min na, o tɛ dɛ, kafiriya bangalen. An taraw, o ye fɔlɔ ye, a k'a dɔn, a k'a ye. Filanan bawaha, an taraw kufuran, an taraw kufuran, a ka kafiriya ye o de, nin de ye fɔlɔ, a ka kafiriya ye a k'a dɔn. Filanan bawaha, a bangalen don. Kafiriya min ni dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'a la, n'i ye nin fɔ dɔw k'i ye kafiri, dɔw k'i tɛ kafiri ye. N'i ye nin kɛ, dɔw k'i ye kafiri, dɔw k'i tɛ kafiri. O kafiriya sugu tɛ dɛ. Ordre ma di mɔgɔ ma i ka bɔ faama kɔfɛ, faama kama, n'o kafiriya sugu ye. Sɔsɔli bɛ kafiriya min na, bawaha, kafiriya min bangalen de, sɔsɔli t'a la. Sabanan, wa indakum min Allahi burhan. O kafiriya fana, delila jɛlenw de b'aw bolo ka bɔ Ala ka kitabu kɔnɔ ani ciden ka sunna kɔnɔ. E bɛ se ka kafiriya dɔw fɔ, ah, e ko kafiri de, nin ye kafiri, a deliya ye jumɛn ye kuranɛ ni hadisa la? O ma sɔrɔ i bolo, i tɛ se ka bɔ faama kɔfɛ o kama dɛ. Kafiriya in ka sɔrɔ, a ka sɔrɔ delila jɛlen b'a la kuranɛ ni sunna kɔnɔ. Wa indakum min Allahi burhana. Illa an taraw, ka yeli kɛ, ka mun ye yeli kɛ ka dɔn, o ye fɔlɔ ye. Filanan kufura. A ka kafiriya de ye. Naam, fasikiya tɛ dɛ. Bunu Usaymin rahimahullah a ko ni faama kɛra yiriba dunna ye, faama kɛra dɔlɔminna ye, faama kɛra jɛnɛyakɛla ye, faama kɛra gorojigɛni yɛrɛ ye, a ko a tɛ da daga ka bɔ faama kɔfɛ ninnu kama. A ka kɛ dorogutala ni dɔlɔminna yɛrɛ ye, a ka kɛ jɛnɛyakɛla ye, a ka kɛ a ka ayiwa gorojigɛniya yɛrɛ kɛ, a ka jamana ka nafolo yɛrɛ bɛɛ dun, k'a kɛ tɔɲalikɛla ye, k'a ka fasikiya sugu bɛɛ kɛ, bɔli tɛ daga a kama a ka kɛlɛ. A ka yeli kɛ fulan na kafiriya ka ye, saban na bawa kafira in ka sɔrɔ a bangalen don, dalilaw b'a la, bangalen don. Naaninan ye mun ye? Wa indakum minallahi burhan, dalila ka sɔrɔ. Bon, duurunan ye mun ye? O ye kayida de ye fɛn bɛɛ la. A k'a sɔrɔ ni nin ko naani sabatira, ko wɛrɛ min bɛ na, ali isitaatu. Nin ko naani bɛɛ sabatira, se b'an ye fana, se b'an ye ni an wulila a kama. Ni nin naani sabatira, se b'an ye n'an wulila faama kama, joli si tɛ bɔ, fitina tɛ kɛ jamana kɔnɔ, mɔgɔ tɛ sa, joli tɛ bɔ. An bɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa faama ta ka taa bila a ka so kɔnɔ, a ka aranpalasa b'an bolo, dankaniya b'an bolo fana k'o ka ɲi a ye fana. Ni aranpalasa yɛrɛ fana tɛ dun, Imamuna Maliki ko san 70 k'a kɛ faama tɔɲalikɛla bolo, a ka fisa eri kelen jamana k'a kɛ ni masakɛ t'a la.